Joliba TV jabarani filɛbaw an ka foli ni tanu ni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma limanaw aw ni sɔgɔma aw bisimila ka kunnafoni sɛbɛnw lakali kɛnɛ kan bi ye juma ye limanaw février kalo ale tile 10 sɔrɔ san 2023 min bɛ tali kɛ Joliba TV News a b'ale de ka radio Joliba a bɛ k'ale fana lamɛn Bamakɔ yan Segu min ye Sikasokaw fɛ yen nɔ minnu fana bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔ sanfɛla la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an tɛ ɲinɛ o kɔ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲankuma ni an sigilen laadala jɛmukan bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka se a kanɲɛ 10 ma sanga 30 kɔnɔna la an b'a lajɛ gafe minnu bɛ bɔ ka se ka olu lakali bamanankan na a kun de ye jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na ni an sigilen kɛnɛ kan ne yɛrɛ tɔgɔ ye Amadu Jalo min ye n tɔma ye Tolo Amadu ale bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan Tolo i ni yankuma Amadu Jalo i ni sɔgɔma kɔri baasi t'i la tɔɔrɔ si tɛ n na somɔgɔw dun alhamdulila ni an sigilen kɛnɛ kan min ye fan dɔ fɛ kosɛbɛ Musa Sanogo ale de bolo bɛ nɛgɛ karafe la awɔ radio fan fɛ sanfɛla la k'an bila bɔlɔlɔ sanfɛla la awɔ ani télévision sanfɛ kosɛbɛ Lamini min ye Isuf Sangare ka se Musa Haidara ma kosɛbɛ ani Augustin o y'olu ka baara ye awɔ an kɔni ta ye kuma mugu ye min mana bɔ da sa jama n'u minɛ kosɛbɛ awɔ Tolo ni an sigilen kɛnɛ kan bi ye juma ye bi juma kɔni mana se ka ban Mali la yan kosɛbɛ i b'a sɔrɔ maaw ni bulokibaw bɛ ɲɔgɔn na awɔ i yɛrɛ ni dɔ bɛ ɲɔgɔn na wa da dɔ ayiwa da dɔ n'i bɛ taa juma la n'i tɛ taa juma la o jumalataga kɔni o ye laadala y'an bolo Tolo se i bɛ taa juma na Tolo o ye laadala y'an bolo dɛ ayiwa baasi tɛ n'o tɛ Tolo juma kɔni mana se ka ban i bɛ bɛɛ ni bulokiba ninnu ye ɲɔgɔn na dɔw bɛ yen nɔ olu yɛrɛ bɛ dɔgɔkun kurukara u tɛ turu u tɛ turu awɔ nka juma mana se i bɛ tapini y'u bolo ko an bɛ taa juma la kosɛbɛ e yɛrɛ tɛ seli awɔ ko juma kana fɔ maa kɔ juma man ka fɔ maa kɔ ayi non Tolo juma man ka fɔ maa kɔ nka n'i ma seli fana o ma ɲi dɛ selibaw ko don quoi e bi mais Tolo juma tɛ se ka kɛ i ka seli dɔrɔn ye aya o man kan dɔw bɛ yen olu yɛrɛ tɛ turu fiyewu ni juma donya o t'a dɔ ye a dun fɔra i ɲɛna ko farida de farida kosɛbɛ ka daminɛ sɔgɔma fo su fɛ awɔ fajiri tako 5 in don fajiri awɔ seli fana lazara fitiri ani safo kosɛbɛ ne e y'o bila k'i ta kɛ jumanata ye Tolo juma ni juma o tɛ ko ye dɛ a ma dafa dɛ o ma dafa ayiwa Tolo kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ jamana in ye jamana in Ala ka basigi kosɛbɛ bi maa o maa bɛ dugawu kɛ Ala de bɛ da ɲuman dɔn kosɛbɛ Ala de bɛ da ɲuman dɔn o tuma da ɲumanw Ala k'u ka dugawu minɛ an ye kosɛbɛ u ka dugawu kɛ jamana in ye awɔ sabu an mɛnna kolonkololi la ten sa halisa an ma se ka wuli k'an jɔ fɔlɔ nka Tolo n'i ye kow taabolo lajɛ kosɛbɛ a bɛ n'a fɔ Mali waati laban in na awɔ maaw bɛ ka sɔn an ye dɔɔni dɔɔni kosɛbɛ an b'a sira kan maaw bɛ ka sira bila an ye dɔɔni kosɛbɛ dɔw yɛrɛ bɛ k'an sɛgɛrɛ tulo b'a la ko Mali ni Burukina ni Guinée awɔ k'u bɛ fɛ ka fédération kɛ a ka di maaw ye dɛ maa caman ko nisɔndiyara a kuma la awɔ k'u bɛ ka ɲɔgɔn ye awɔ u bɛ fɛ ka ko dɔ boloda kosɛbɛ bon Tolo nin de fɔra anw ye anw banna nin ma o a fɔra ko quand l'Afrique unie ça va faire mal awɔ dɔnkilidala y'o fɔ awɔ anw banna o ma kosɛbɛ k'an farafara a farafarali kɔlɔlɔ halisa an b'a kɔnɔna la kosɛbɛ kɛ ka farafinna jamanaw yɛrɛ kɛ i b'a fɔ ko anw ni diɲɛmaa wɛrɛ tɛ ko an bɛ se an yɛrɛ kɔrɔ kosɛbɛ nazara e ma nazaraw ye yan Union européenne kosɛbɛ OTAN dɛ awɔ États-Unis d'Amérique u bɛɛ fara bɛ ɲɔgɔn kan nin bɛɛ de fara bɛ ɲɔgɔn kan awɔ Tolo maa kelen tɛ se ko la fédération russe Russie jamana n'i ye farafinna tila 2 ye a belebeleba fankelen bɛ bɛn Russie de ma kosɛbɛ n'a fɔra fédération ka ban o ye jama jɛkulu ye o ye jama jɛlen de ye o nka Tolo k'anw ta kɛ k'anw farafara ka bɔ ɲɔgɔn na kosɛbɛ e ka Mali lajɛ e ka Burkina lajɛ i ka La Guinée lajɛ i ka Côte d'Ivoire lajɛ kosɛbɛ i ka Sénégal lajɛ awɔ Gambie ninnu a n'a ɲɔgɔnna ninnu kosɛbɛ Tolo nin jamana bɛɛ lajɛlen kun kan ka fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ c'est-à-dire ka mara bɛɛ turu ɲɔgɔn na ka taa ni nin y'a bila yɔrɔ min nin b'a ta ye ka kow dulonjolo ɲɔgɔn na hali ni taabolow ma kɛ kelen ye hali ni fangaw ma kɛ kelen ye nka ko
aka ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ tani ka segiw ka nɔgɔya ɲɔgɔn bolo aka wari bɛɛ ka kɛ kelen ye awɔ fɛn fɛn ye ɲɛnamaya yɛrɛ taabolo ye u ka nɔgɔya ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ n ko CEDEAO yɛrɛ sigila o de kama o don nka CEDEAO sigira o kama ayiwa CEDEAO ko yɛrɛ maa t'a dɔn a bɛ fɛn fasugu minnu ye parce que CEDEAO ko CEDEAO fɛnw na ko la libre circulation des personnes et des biens ni i bɛ bɔ CEDEAO jamana o jamana kɔnɔna la bi tolo ka taa a jamana wɛrɛ kɔnɔ tolo a bɛ kɛ i n'a fɔ i bɛ ka bɔ passeport i bɛ ka kɔgɔji de tigɛ kosɛbɛ o dun t'a dilan kun ye o tɛ o o tɛ o ma fɔ a la CEDEAO nakun kun ye nin de ye nka CEDEAO ta kɛ bɛ ni min ye coup d'état kɛ u bɛ wuli ka taa sanction bin o kan kosɛbɛ ko olu tɛ fɛ ka coup d'état mɛn u tulo la nin jamana saba in dun Mali Laginɛ ni Burkina a jamana saba bɛɛ bɛ coup d'état de kɔnɔna la kosɛbɛ bon hali ni coup d'état tɛ sa an k'a fɔ ko ka fanga kun taabolo man ɲi kosɛbɛ ko ka fanga falen awɔ bɛɛ b'o de kɔnɔna la a bɛɛ wa n'i y'a fɛn fɛn lajɛ sɔrɔdasiw de bɛ ka jamana bɛɛ mara bi kosɛbɛ bon o dun n'i ye sɛgɛ CEDEAO ye bi tolo u ka ninnu bɛɛ nkalon ka bɔ yen ka na n'u ka mɔgɔw ye walima min ka d'u ye k'o sigi bon ko dɛsɛlen de a sera nin yɔrɔ la n'i y'a ye jamana ninnu an ma se ka ɲɛ sɔrɔ jamana ninnu mara cogo la fanga bɛ sigi jamanadenw bɛ wuli ka voter sɔrɔdasiw bɛ tila ka na ko n b'a fɔ jamanadenw bɛ tila ka wuli ko fanga taabolo man ɲi sɔrɔdasiw bɛ na u ɲu fanga kɔrɔ i ye ko taabolo ye o dun o man di CEDEAO ye n'i y'a ye a sera nin yɔrɔ la mara de man ɲɛ n'o tɛ ni mara ɲɛna aw marabaaw aw hakili tora a ka kɔmɔgɔ ninnu na tolo fo ka na se nin yɔrɔ ma an kun tɛ se yan farafinna jamanaw ni anw ko ko anw bɛɛ sa an yɛrɛ kɔrɔ bi Burkina ni Mali ni Guinée tɛ ka ɲɔgɔn ɲini bi olu tɛ ka ɲɔgɔn ɲini bi k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan tolo n bɛ min f'i ɲɛna bamananw bɛ nkalon dɔ da ko kɔnɔ kulu jɛlen o bɛ pi fɔ kuma in tɛ nkalon ye dɛ siga t'a la walayi maa kelen tɛ se ko la nazaraw e ɲɛ bɛ nazaraw la fanga min b'u la diɲɛ kɔnɔ fɛn fɛn ka d'u ye u b'a kɛ wa i kana miiri taabolo foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ u sen tɛ min na farafinna o tɛ yen bon farafinna anw de la min na an ka ɲɔgɔn tiɲɛ an tɛ ɲɔgɔn fɛ bon nanzaraw de y'o ye an na tolu kana don an kɔrɔ k'an fara n'o tɛ Mali Burkina Senegal nin bɛɛ ye jamana kelen fédération kun tɛ nin bɛɛ la ye ka n'o ci jamana bɛɛ taar'i fan n'o tɛ Burkina wo Mali wo Côte d'Ivoire wo Sénégal wo bamanankan bɛ fɔ a bɛɛ la Laginɛ nin bɛɛ ye kelen mun y'anw fara tolo a t'o kun bɔ kan'a kɛ bi yɛrɛ gɛrɛntɛ wa i b'a ye diɲɛ gɛlɛya minnu bɛ yen bi a bɛ sɔrɔ nin jamana ninnu de kɔnɔ n'o ye terrorisme ni suyɛnibaw corruption ni taa sidɔn o de bɛ nin jamana sɛgɛn bɛ an kan nin gɛlɛyaba ninnu fana bɛ an kan an bɛ taa min an ta yɔrɔ ka gɛlɛn an ta sira ma dɔn fɔlɔ o tɛ ka sɔ ma mɛn dɔw bɛ ka ko ka fara a kan ye gɛlɛya bɛ ka tolo i ko i ka baden man kɛnɛ a sara bon c'est comme ça on vit tolo n'an dun anw ɲinana min kɔ Modibo Keyita ninnu tun ye sira ninnu ta ni anw y'o bila ko ayiwa anw de ye nanzaraw ye nanzara an b'a fɔ maa ni maa bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o tolo bɛɛ ni bɛɛ bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nka e tɛ se ka taa k'i yɛrɛ da maa tɛgɛ ayiwa n filɛ nin ye n'a ka di ye cogo min a kɛ ten a b'a kɛ ten dɛ cogo min ka d'a ye a bɛ kɛ ten bon an bɛ nin taabolo de kan o de la Amadu ne ko n ko kura tɛ o n'i y'a jateminɛ kabi daminɛ la nin waleya ninnu ne tun fɔra jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ y'a mɛn n'i y'a ye bi an ka ɲɛmɔgɔw caman bɛ yen nɔ u b'a fɔ la an bɛ don min na i ko bi ko coopération gagnant-gagnant o kuma de tɛ fɔla fan bɛɛ fɛ wa i bɛ dɔ sɔrɔ ne bɛ dɔ sɔrɔ bari k'a kɛ e bɛ i wakiliw bɔ ne bara ne tɛ fosi sɔrɔ i la o tɛ bɛn non tolo i b'a dɔn quoi min fiyɛ na kosɛbɛ ko i bɛna i wakiliw bɔ n na ne ta mɔgɔ min bɛ n'u ta ɲini ne tɛ jigin olu la
e bɛna min fɛ yen n'o b'a yɛrɛ d'i ma dɛ kosɛbɛ ne bɛ jigin olu de la awɔ kɛ parce que o sɔrɔ min bɛ kɛ par exemple Mali kɔnɔ yan ni dɛmɛ nana miliyari hakɛ minnu bɛ fɔ ko k'a di jamana ma kosɛbɛ a miliyari e b'a ta yɔrɔ dɔn cogo a si ta la yɔrɔ min e b'a dɔn maa t'a dɔn a dɛmɛ bɛ na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a caman bɛ na de ko ka fantanw dɛmɛ Awɔ. ou bien ko ka don projet de développement la mais i b'a sɔrɔ an t'a ye Asimi yɛrɛ m'a fɔ wa ko wari de tun bɛ tila yan kosɛbɛ wari de bɛ tila yan Awɔ. mais président ye nin fɔ don min ne ko n ko Alahu Akbar tiɲɛ kuma dan dun don ko wari bɛ tila a bɛ tila mais i tɛ wari ta awɔ ko n'a fɔra yɛrɛ a bɛ se ka mɔgɔw yɛrɛ dimi jamana kɔnɔ donc ça veut dire que y avait une réalité awɔ anw de t'a ta yɔrɔ dɔn an kun t'a kalama kosɛbɛ bon Ala k'an bɔ a bɔda ɲɔgɔn fɛ amin amin Tolo, amin gafew bɛ yan awɔ an bɛ don gafew kɔnɔ kosɛbɛ n'an donna gafew kɔnɔ an b'a daminɛ ni indépendant ye kɛ indépendant ale da bɛ kibaruya dɔ la a y'a jira k'a fɔ ko min ye an ka finitigilakaw ye ko a bɛ n'a fɔ mali kura hakilina kɔnɔna la sa ko yɛlɛmali dɔw kɛra olu ka ɲɛma yan fan yɛlɛmani minnu kɛra Tolo finitigi ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen Awɔ. olu de jɔyɔrɔw falenna jɔyɔrɔ falen Tolo n'i ye jateminɛ kɛ chef d'état major de l'armée de terre garde nationale ani gendarmerie ɲɛmɔgɔ kosɛbɛ yɔrɔ olu falenna awɔ Tolo n'i y'a jateminɛ ninnu minnu filɛ nin ye ni u falenna nin ye Tolo kunba de b'a la kosɛbɛ l'indépendant ka fɔ la k'a bɛna fɔ ani jamanakuntigi yɛrɛ ye laseli min kɛ awɔ 20 janvier seli don ko finitigiw ka taabolo kura dɔ bɛna sigi sen kan kosɛbɛ u ko min ma ko opération tile kura yɔrɔ opération tile kura in awɔ kun min b'a na o de ye kalata minnu bɛna kɛ Mali kɔnɔ yan kosɛbɛ ka se ka kalata ninnu lakana opération tile kura Tolo n'a ma ɲɛ don k'a fɔ ko lakanabaliya yɛrɛ a bɛ ka sira dɔ de ta bi kosɛbɛ sira min ni o yɛrɛ n'an bɛ hali Bamako yan ka dafɛlaw bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔw kɛ ka dafɛlaw bɛɛ sɔrɔ awɔ bamanciw bɛ ka ɲɔrɔki ka kɛ fan caman ka bi ka se ka o kunbɛn Tolo a kana kɛ ko sira ma kosɛbɛ k'a fɔ ko n bɛ wuli ka fura ɲini i k'a fura ɲini yanni a ka s'i ma o de la ko ni finitigi ninnu Tolo u ka yɛlɛmani a bɛ don nin caman da fɛ kosɛbɛ ka conseil des ministres min kɛra awɔ ni ninnu ka yɛlɛmaniba kɛra ko kun jɔnjɔ kɔni ma fɔ a la nka l'indépendant yira k'a fɔ a kun dɔw bɛ se ka kɛ opération tile kura min filɛ nin ye awɔ ani n'i y'a lajɛ kalataw kan ka boloda ka se ka o kalata ninnu lakana kosɛbɛ ani jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min na sisan awɔ bamanciw yɔrɔ fɛɛrɛ kuraw b'u bolo kosɛbɛ kɛ walasa an yɛrɛ ka armée bɛ se ka fɛɛrɛ kuraw tigɛ cogo min na l'indépendant ka kuma don kosɛbɛ ale indépendant kelen an bɛ to o kɔnɔ kɛ a y'a jira k'a fɔ ko min ye kiiribolo dɔ ye sa ko o ku sigin bɛ min ye Katatunja ye ale ka okumu kɔnɔna la k'a jira la ko fɛn t'u kɔ fɛn t'u ɲɛ fɛn t'u kɔ Tolo ko u kun kɔrɔtalen bɔra dɛ kosɛbɛ kɛ kiiri min filɛ nin n'a kun bɛ commune 6 tribunal la Kajatunjayi ani Somilo SA awɔ ani Africa Blue awɔ n'o ye télévision Africa Blue TV kosɛbɛ olu de kun bɛ nin kiiri in ɲɛma nka Kajatunjayi Tolo ale de ye a bɛ n'a fɔ dantɛmɛ wale n'o ka dantɛmɛ walew ta ka ɲɛsin a ma kosɛbɛ kɛ ni musaya nasira la awɔ ani ka gɛn ka bɔ baara yɛrɛ la Kajatunjayi ani Somilo SA awɔ n'o ye sanubɔ yɔrɔ in ye Tolo a yirala k'a fɔ ko Somilo SA ale de ye Kajatunjayi ka jalaki bi a kan kosɛbɛ k'a fɔ ko a taara u tɔgɔ tiɲɛ awɔ ko a ye baarakɛyɔrɔ in k'a ko baarakɛla dɔw bɛ yen k'olu ye tanama wale ta ka ɲɛsin a ma awɔ ko k'a sɔrɔ ko kuma in tɛ tiɲɛ ye kuma in taara Somilo yɛrɛ de taara ni ko in ye kiiri kɛnɛ kan koyi kosɛbɛ kɛ nka Kajatunjayi a fana Tolo a ka avocat minnu bɛ yen n'olu b'a nɔfɛ awɔ u ye wulikajɔw kɛ ka taa kiiri ɲɛma kosɛbɛ kunungo dɛ kunungo commune 6 tribunal la awɔ kiiri a tigɛra kosɛbɛ Tolo jaabi min bɔra ko Kajatunjayi a fɔra ko a fɔ min ma ko diffamation n'o de ka nkalon da Somilo SA la kosɛbɛ ko kuma in ko Kajatunjayi u ye nkalon min da a la tiɲɛ tɛ dɛ Kajatunjayi jo de dira a ma kosɛbɛ a ye kuma min fɔ k'a nana ye k'a fɔ a ka kuma in a bɛ latika kan tiɲɛ b'a la kosɛbɛ tribunal min bɛ commune 6 kɔnɔna la a kɔni ye kiiri tigɛ kunun kiiri ko banna pewu kosɛbɛ min bɛ tali kɛ wilidafu ɲɛmɔgɔ awɔ n'o ye ministre kɔrɔ in ye an ka muso ni den ni denbaya ka ministre kɔrɔ don awɔ madame Buhari Bintu Fune Samake kosɛbɛ Tolo ale kɔni tɛgɛrɛ fɔ nin ko in na kosɛbɛ nin ko in diyara ye sabu ale kun ye nin ko in kɛlɛ ta k'a k'a ka kɛlɛ ye kosɛbɛ kɛ sabu a ko musow Tolo musow tɛ se ka kɛ baarakɛyɔrɔw la i b'a fɔ ko ni min ka di mɔgɔw
ɲɛmɔgɔw ye u b'u k'u la o tɛ bɛn Kadiatou Ndiaye ta kun kɛmɛ o de ye awɔ sabu yɔrɔ Somilo SA fanga b'u la o fangaba Somilo SA taara ko in da kiiri ɲɛma a hakili la ko a bɛna jo sɔrɔ cogo o cogo kosɛbɛ Mali sariya ye sariya tigɛ dɛ a ye sariya yɛrɛ de tigɛ nin yɔrɔ la min ye wilidafu ɲɛmɔgɔ ye n'o ye madame Boire Bintou Founɛ Samake a ko tiɲɛ yɛrɛ la Mali kurako kuma min bɛ ka fɔ sisan kɔni ale dar'a la u tor'u dɔnko la a dar'a la kosɛbɛ ko minisiri kɔrɔ in ale kɔni ye foli da nin kan kosɛbɛ min ye muso in n'o ye Kadiatou Ndiaye a ka avocat awɔ n'o ye maître Kasum Boubacar Tapo ye awɔ ale y'a yira k'a fɔ ko maaw kana nisɔndiya kosɛbɛ dɛ nisɔndiya dama kana tɛmɛ dɛ sabu kiiri min filɛ nin kosɛbɛ solo n'a tigɛlen filɛ nin maa minnu bɛ yen ni u jalaki binna u kan n'o ye Somilo SA ye kosɛbɛ u bɛ se ka segin ka taa kiiri wɛrɛ kɛnɛ kan k'u bɛ se ka weleli kɛ o ye sariya ye n'o ye appel o ye sariya ye tile 15 yɛrɛ de din bɛ u ma o ko la tolo o la ko maa kana tɛgɛrɛ fɔ fɔlɔ maaw k'u jɔ tile 15 min dira u ma kosɛbɛ u ka segin ka taa k'a fɔ kiiri ɲɛma ayiwa an ma sɔn kiiri in tigɛli la tolo n'u tɛmɛna waati min kosɛbɛ u bɛ sɔrɔ ka nisɔndiya nisɔndiya barika kana bonya fɔlɔ kosɛbɛ Aramata S Keita l'indépendant n'an bɔra indépendant kɔnɔ e ko an tɛ an da don min ye soir de Bamako la de soir de Bamako l'essor l'essor d'accord l'essor ale kumana l'essor kumana kosɛbɛ tolo a y'a yira k'a fɔ ko Mali ni Burkina kosɛbɛ ani Guinée a bɛ n'a fɔ ɲɔgɔn ye dɔ kɛra Burkinakaw fɛ yen kosɛbɛ a yirala k'a fɔ Burkina min bɛ tali kɛ u ka minisiri min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kuɲɛ kunna kosɛbɛ ani Mali ta n'o ye Abdoulaye Diop ye ka taa se min ye La Guinée au ministère des Affaires étrangères tolo k'u ye u taara Burkina Faso bi yɛrɛ ayiwa u ye taama dɔ kuncɛ ɲɔgɔn ye dɔ don kosɛbɛ a bɛ n'a fɔ ɲɔgɔn ye kunkurunin ko min ma ko mini sommet tolo n'i y'a lajɛ Abdoulaye Diop selen kɔ Burkina Burkinakaw ka minisiri min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kuɲɛ kunna Olivier Aranɲɛwende Uramba ale kɔni ye Abdoulaye Diop kunbɛn ani min ye docteur Morisanda Kuyate olu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ tolo n'i y'a lajɛ Abdoulaye Diop kɔni ye laseli min kɛ kunnafonidilaw ye o ye k'a fɔ de ko jamana saba min filɛ nin ayiwa u bɛɛ nisɔndiyalen bɛ kabi bi tɛ yɔrɔ kabi jamana in n'o ye Burkina Faso yɛrɛ ye yɔrɔ ale ta kɛn bɛ a bɛ ka i sen da Mali de sen da nɔ na furanjɛla fanga taabolo fɛn fɛn bɛ yen n'o kɛra Mali kɔnɔ yan Burkina yɛrɛ bɛ ka taama n'o taama kelen de ye u bɛ ka Mali ladege u yɛrɛ ye a fɔ min ma ko rectification u fana y'o k'u fɛ yen u y'a yira k'a fɔ u fana ka yɛrɛma hɔrɔnya n'o souveraineté ye u b'o ta sa hali jamana wɛrɛ minnu bɛ yen ni olu tɛ se ka Burkina kɛ Burkina ye u y'u tɛgɛ bɔ olu bolo Abdoulaye Diop y'a yira k'a fɔ ko o kunlenna kelen min filɛ nin u bolo nin ye u ni Burkina bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hali La Guinée yɛrɛ kɛ yɔrɔ gɛlɛya ye Mali sɔrɔ jamana fɔlɔ min bɛ yen n'a y'a ka dayɛlɛ Mali ye o ye La Guinée de ye La Guinée ni Mali olu fana ka teriya sinsinna a mɛnna Burkina fana nana fara a kan o ɲɔgɔn ye min kɛra kunun dɛ tolo a yirala k'a fɔ ko jamana saba in bɛ fɛ ka kuntilenna dɔw ta baara ɲɔgɔnya la lakanabaliya kɛlɛli la fɛn caman ko u bɛ ka o de baara kɛ l'essor de y'o fɔ n'an bɔra l'essor kɔnɔna la e ko an t'an ɲɛsin gafe wɛrɛ ma de providentiel kuma min fɔra l'essor kɔnɔ sisan tolo a segin kelen de a kan providentiel kɔnɔna la providentiel ko fédéralisme n'o de ye fara ɲɔgɔn ye tolo bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na Mali Burkina Guinée ko yalima ko nin ye kunfɛtɔ ko ye wa walima nin ye tiɲɛ yɛrɛ de dɔ de datɔ ye kɛnɛ kan ayiwa o ye providentiel ka ɲininkali ye a ko nin jamana saba min filɛ ni CEDEAO jamanaw don Mali Guinée Burkina Faso ko bi na CEDEAO kɛlen don k'a ka jɛrɛw bɛɛ tigɛ nin jamana saba in na u tɛ taa CEDEAO ka jɛrɛ foyi kɛnɛ kan ka sababu kɛ u ka laɲini min bɛ CEDEAO bolo u tɛ laɲini ninnu kɔnɔna la n'o de ye furanjɛla fanga de bɛ jamana ninnu bɛɛ kɔnɔ wa sɔrɔdasiw de bɛ a bɛɛ ɲɛmɔgɔya la n'i y'a lajɛ yɔrɔ Mali ta la CEDEAO kun ye ɲangi min bi Mali kan ni Mali kun ye miirinaw boloda ka se ka sira wɛrɛw ɲini o ye ka Guinée Conakry ɲini a ka sannifɛnw ni fɛn wɛrɛw bɛ se ka bɔ Guinée cogo min na ka na Mali la yan Mali kun y'o fɛɛrɛw tigɛ n'i y'a lajɛ
Burkina fana b'o sira de ka bi o Burkina y'a yira k'a fɔ ayiwa ni n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale yɛrɛ bɛ furanjɛla fanga kɔnɔ kosɛbɛ maa t'a ka furanjɛla fanga in ban waati dɔn ayi ni CEDEAO nana k'a bɛna ɲangi bi Burkina Faso kan o fana bɛ sɔn ka laginɛ kelen in magɛn dɛ kosɛbɛ kɛ ka t'u ka sanni feerew k'a latigɛ yen nɔ kosɛbɛ o de la fasidi sɛbɛn n'o ye providentiel ye a y'a yira k'a fɔ ko Burkina premier ministre n'o ye Apollinaire Joachim Kilem ale don ale nana Mali la yan kɔsa in na kosɛbɛ kɛ tolo wa kuma min bɔra ale da dɛ kala bɛ turu o de kan kosɛbɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye o ko jamana fila kosɛbɛ n'o ye Burkina ni Mali ye k'a b'u fila bɛ wele u ka sigi fédéralisme kuma kunna kosɛbɛ tolo n'i y'a lajɛ bi kuma tɛ o yɔrɔ Modibo Keita ale ni Maurice Yamayego kosɛbɛ o y'a sɔrɔ Burkina bɛ wele ko Haute Volta o don tolo waati la olu tun ye Faransi gɛn k'u ka b'u ka jamana kɔnɔ pewu wa bi o ko kelen de bɛ sen na Faransi ni Mali t'a la bi Faransi ni Burkina yɛrɛ fana t'a la bi kosɛbɛ a bɛ n'a fɔ kunun min kɛra dɛ o kelen de bɛ ka kɛ bi kosɛbɛ yɔrɔ Faransi furadama ka na Sahel in kɔnɔna la tolo nakun wɛrɛ t'u la ko i b'a sɔrɔ birifini dɔ b'u kan ka na kosɛbɛ k'u bɛna bamanciya wale kɛlɛ nka i b'a sɔrɔ u bɛna ko wɛrɛ la jamana ninnu de bɔra u kalama u ni Faransi t'a la bilen kosɛbɛ n'i y'a lajɛ farafinna tilebinyanfan jamana minnu filɛ nin ye providentiel ka fɔ la n'u ko k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan tolo ɲininkali min ni maa bɛ se k'o kɛ nin baara in kosɛbɛ a bɛ taa min garijɛgɛ jumɛn de bɛ nin baara in na a ɲininkali kan laban ye mun ye kosɛbɛ n'an bɔra providentiel kɔnɔ an b'a ɲɛsin soir de Bamako ma kɛ ale ko min ye préfet min ni o bɛ yɛlɛmani mara kɔnɔ k'a bɛna fɔ ko ale ye laseli belebelebaw kɛ min ye wulikajɔ ye yɛlɛmani kɔnɔna la yen koyi laɲini min don tolo dɔwɛrɛ tɛ ko lakanabaliya min b'an ka jamana kɔnɔ sisan kosɛbɛ ka yɛlɛmanikaw k'a f'u ɲɛna ko ayiwa waati dɔ kɔni mana se kosɛbɛ ayiwa fara ɲɔgɔnkaw o ka dabila kosɛbɛ lieutenant colonel Madi Kama Jawara ale de ye yɛlɛmani préfet ye kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛmani kɔnɔna la fara ɲɔgɔnkanba minnu bɛ yen ni olu bɛ kɛ kosɛbɛ k'u ka camanba bɔ a la sabu bamanciw bɛ se ka u to maaw ka to fara ɲɔgɔnkan la ka taa don maaw cɛla ka tiɲɛni kɛ kosɛbɛ yɛlɛmani préfet min filɛ nin ye a ko wɛrɛ tɛ dɛ ka se ka maaw kisi maaw n'u bolofɛnw kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko yɛlɛmani fana ye dugu ye bi yɔrɔ lakanabaliya in bamanci ninnu u tɛ yɔrɔ kelen u b'u yɛrɛ kelen bɛ jamana in fan bɛɛ kosɛbɛ kɛ kosɛbɛ bɛɛ ka se ka i ka dugu lakana cogo min na yɛlɛmani a ko nin ye olu yɛrɛ ka taabolo ye o de la a ye wele bila dugutigi ɲɛmɔgɔw kosɛbɛ laadala ɲɛmɔgɔw diinɛ ɲɛmɔgɔw politiki ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yɛlɛmani kɔnɔna la kosɛbɛ ni fara ɲɔgɔnkan jɛkulu minnu bɛ yen maa o maa bɛ yen ko e ye fara ɲɔgɔnkan jɛkulu ye ayiwa yɛlɛmani préfet n'o ye lieutenant colonel Madi Kama Jawara ye ale don a k'u ma k'u janto kosɛbɛ fara ɲɔgɔnkan minnu bɛ yen n'u b'a kɛ a bɛ bɛɛ wele bɛɛ ka se ka i kɔlɔsi kosɛbɛ wa fara ɲɔgɔnkan ninnu u k'a lajɛ u k'a dabila kosɛbɛ n'o tɛ bi bi in na tolo groupe de soutien à l'islam et aux musulmans a fɔlen bɛ k'a fɔ ale ka jɛkulu yɛrɛkɛlen bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ kosɛbɛ wa ko n'i y'a lajɛ yɔrɔ poste min filɛ nin ye yɛlɛmani a poste ko kɔsa in na ni bamanci kelen ninnu taara bin a poste kan kosɛbɛ tolo kana se ma a ka fisa wuli ka bɔ n disi ka ye o don ni préfet min filɛ nin ye a ko a bɛ kangarida de kɛ maaw ka se k'u kɔlɔsi sabu ni jama jɛra kosɛbɛ fɛn caman bɛ se ka bɔ o kɔnɔna la o don fasidi sɛbɛn le soir de Bamako de kosɛbɛ n'an bɔra soir de Bamako kɔnɔ an b'an ɲɛsin nouvelle horizon ma kɛ ale ko min ye o conseil islamique ye k'a bɛna fɔ ko olu ye dalakan dɔ fɔ min ye diinɛ bɛɛ ko ye Mali la laïcité tolo n'o de ye diinɛ ni fanga kosɛbɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ walima diinɛ ka caya jamana kɔnɔ a si tɛ se si ma kosɛbɛ min ye conseil islamique ye n'o ye Mali alisilamɛw ka tɔnba ye k'a ye kunnafonidilaw wele kunun kosɛbɛ k'a ka fɛla fɔ a ko la yɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la sariya sunba kura bɛ labɛn na sisan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sariyaw bɛna ta kosɛbɛ ni laïcité ko kuma min filɛ n'o bɛ ka fɔ a la o conseil islamique ko ale ye kaba ale ye kuma in mɛn ale kɔni y'a damana jɛkulu sigi n'o ye commission dɔ ye min bɛ sigi ka miiri a ko la commission min filɛ nin ye o de ye laseli dɔw kɛ kosɛbɛ o laseli ninnu kununko ayiwa kunnafoni kɛnɛ in kan o de dara kunnafonidilaw tulo kan kosɛbɛ maa min tun bɛ ka kunnafoni kɛnɛ in ɲɛnamaya o ye o conseil islamique ɲɛma dankan dɔ ye Umaru Hadi Cham ale don a y'a yira k'a fɔ commission in sigilen ko damadɔ bɛ yen
a ye kala turu o kan kosɛbɛ fɔlɔ ye mun ye Mhm. tolo o de ye an ka jamana kɔnɔ yan awɔ yɔrɔ diinɛ ko kelen bɛ i b'a fɔ ko ni laïcité ko kuma fɔra ka ban Mhm. dɔw kɛmɛ k'o kɛ i b'a fɔ ko diinɛ dɔ de ka fisa diinɛ dɔ ye kosɛbɛ caman y'a yira k'a fɔ Mhm. ko a bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka diinɛw fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na kosɛbɛ diinɛw taabolow tɛ kelen ye Mhm. kabi an ka jamana bɛ fɔlɔ kosɛbɛ empiriw tile la Mhm. fo ka n'a bila bi la diinɛw tun bɛ sigi la Mhm. tolo maa tɛ se maa ma Mhm. u ka mali diinɛ ko kɛ ten Kosɛbɛ. u k'a bɔ sariya u k'a bɔ an ka sariya sunba yɛrɛ kɔnɔ awɔ bɛɛ ka to yen Awɔ. bɛɛ k'i ka diinɛ baara kɛ kosɛbɛ cɔn adi caman y'a yira k'a fɔ Mhm. ko min ye laïcité ko ye awɔ ani hali an ka duw taabolo ye kosɛbɛ ko conseil islamique a ye laseli dɔ kɛ o fana na Mhm. ko furu Mhm. furu bɛ kɛ cɛ ni muso de cɛ awɔ tolo n'a fɔra k'a fɔ ko bi an ka diinɛ taabolo la kosɛbɛ ayiwa waati dɔ la a kuma ŋunuŋunu kan tun bɛ sen na kosɛbɛ ko nin kalan mina don an ka kalansow kɔnɔna la Mhm. conseil islamique y'a yira k'a fɔ jɛn ka kɛ nin kɔ pewu kosɛbɛ ko hali an ka constitution ye a daminɛ la Awɔ. n'o y'a préambule ye awɔ ko k'a lajɛ diinɛ ko kuma min n'a bɛ ka fɔ nin ye Mhm. tolo a ka farafasiya ye kosɛbɛ kosɛbɛ k'a fɔ de diinɛ kana kɛ bɛɛ n'i ka diinɛ don dɛ Awɔ. nka ka diinɛw ɲagami ɲɔgɔn na ko laïcité Mhm. tolo o tɛ se ka bɛn dɛ kosɛbɛ cɔn adi caman de ye nin kuma fɔ Awɔ. a ko a bɛ min fɔ Mhm. jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u hakili tɛ nin yɔrɔ la Kosɛbɛ. a bɛ se ka kɛ jamana wulikajɔba de ye Mhm. n'a ma ɲɛ k'a fɔ sariya sunba in kɔni bɛ dilanni na sisan kosɛbɛ laïcité ko kuma min bɛ ka fɔ nin ye Awɔ. tolo u k'a fana niyɔrɔji sigi dɛ kosɛbɛ nouvelle horizon n'an bɔra nouvelle horizon kɔnɔ e ko an t'a datugu ni les échos welewele Mhm. les échos welewele ale da bɛ wagati cogoya la a y'a yira k'a fɔ ko funteniba min ni an bɛ ka o kɔnɔna la nin waati in na sa ko ani kurantigɛ ni jitigɛ ko o bɛ sen na kaban koyi les échos welewele Mhm. tolo a y'a yira k'a fɔ ko waati min n'i y'o fɔ n'o ye Kosɛbɛ. funteni awɔ a ma se fɔlɔ yɛrɛ nka Mhm. Mhm. tolo jiko gɛlɛya bɛ bamakɔ yan dɛ kosɛbɛ kɛ ko jiko gɛlɛya sigida dɔw bɛ bamakɔ yan Mhm. aya hali ji toni i t'o ye yen nɔ kosɛbɛ ko nin kɔni kɛra bamakɔ taabolo de ye Mhm. a bɛ sigida caman de bɔ Kosɛbɛ. olu sigibaw tolo an bɛ don min na ko bi Mhm. robinet kɔni b'olu fɛ u yɛrɛ ɲinɛnen bɛ n'a sɔrɔla robinet b'u fɛ yen ji ti bɔ a rɔ sabu ji ti bɔ a la Mhm. ko nin kɔni kɛn bɛ taabolo de ye Mhm. taabolo min ni tolo bamakɔ yan nɔ kosɛbɛ maa miliyɔn caman awɔ olu kɔni bɛ u sigi ka ji de kɔnɔ Mhm. ji ti na Mhm. yɔrɔ nin waati laban in na Kosɛbɛ. mɔgɔw bɛ kɔlɔnw de sen n'o ye forajiw ye awɔ ko maa caman de bɛ yen u bɛ boli ka foraji ninnu sɛgɛrɛ Kosɛbɛ. kɛrɛnkɛrɛnnen la sigida fɔlɔ commune 1 awɔ sigida filanan commune 2 awɔ tolo jiko gɛlɛya min bɛ yen nɔ kosɛbɛ a tɛ se ka fɔ ka ban Mhm. o de la somajɛp min ni o de sigin bɛ ko ka ji di maaw ma kosɛbɛ ko somajɛp dɛsɛra bamakɔ kɔrɔ Mhm. pewu pewu a tɛ se ka ji di maaw ma siga t'a la e ko de y'a fɔ dɛ Mhm. an b'a bila yan kosɛbɛ an t'a bila yan Mhm. tolo dɛgɛkun wɛrɛ Awɔ. an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan inshallah gafe kuraw mana bɔ k'o lakale Kosɛbɛ. an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn Mhm. a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ